ORTM jabarani gale filɛbagaw Mali kɔnɔ a n'a kɔ kan fo ka taa se aw minnu sɔgɔlen no ana ni waati na an ka page Facebook kanal la nisɔndiya ye anw ta ye an b'a fɔ aw bɛɛ lajɛlen ka aw ni ɲantuma ka kɛɲɛ ni aw kɛli la k'aw ka jabarani gale suganti aw kunnafoni ko ɲuman kama i n'a fɔ kɔrɔfɔ dabɔ la an y'a yira la k'a fɔ ko bi sɔgɔmada in na an ka jamana kɔnɔna lakanali ko ministre général de division Daouda Ali Mohamedine ale ye senabila kɛ ka t'i ɲɛ da Bamakɔ taji feere yɔrɔ dɔw kan Bakini yan fanfɛ ani a Numa yan fanfɛ a kun ye k'a dɔn fɛɛrɛ jɔnjɔn minnu tara jamana ɲɛmaw fɛ jamana kɔnɔdenw bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min na feerekɛyɔrɔw la nɔgɔya kɔnɔna na n'o lakanako bɛ ka sabati degun minnu b'a kɔnɔna na ka se ka fɛɛrɛ telima ɲini u la ka kɛɲɛ ni jamana kuntigi ka laɲini ye maa min tun bɛ général de division Daouda Ali Mohamedine nɔfɛ ni jateminɛ baaraw la o ye Musa Jara an ka ɲɛmada kunnafoni nalenw na. Jamana kanago ni jamanadenw lakana ministre général de division Daouda Ali Mohamedine a ka taama daminɛ Daoudabugu station corridor la kana jateminɛ kɛ jamana ɲɛmaw ye fɛɛrɛ minnu bila senga ni o b'a to jamanadenw ka se ka taji sɔrɔ ni o fɛɛrɛ dɔw b'a daminɛ fɔlɔ bolifɛn minnu bɛ don jamana kɔnɔ ni taji ye ka fɛɛrɛw bila senga min b'a to u ka se ka dɔn a min bɛ yɔrɔ min yaasa yuruguyurugu kana don a la ani taji ka lase jamanadenw ma o fɛɛrɛw kɔfɛ jamanadenw bɛ se ka taji sɔrɔ kana kɔnɔ cogo min jamana ɲɛmaw ye kana tigilamaw yɛrɛ kɛ taji feereyɔrɔ caman na Bamako min b'a to maaw kana u ka taji ta ka taa kana kɔnɔ ɲɔn digidigi ani ɲɔn sama-sama kana bɔ a la yaasa kana jateminɛ kɛ o baaraw kɛcogo ɲuman na ministre ye taji feereyɔrɔ dɔw lajɛ Bakini bolo a n'a Numa bolo la bi sɔgɔmada in na. An y'a jateminɛ k'a fɔ ni carburant ni citerne bɔra u kan ka bɔ yɔrɔ min na n'o ye douane ni OMAP ye yɔrɔ dɔw bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ an t'a dɔn u bɛ taa yɔrɔ min na donc an y'a ye k'a fɔ fɔlɔ n'an ma fɛɛrɛ sɔrɔ o la carburant dɔw tɛ s'u seyɔrɔ la citerne dɔw tɛ s'u seyɔrɔ la donc o de kama sisan n'u sera ni carburant ye OMAP ni douane na an bɛ tugu kɔ. An bɛ tugu kɔ fo a bɛ taa bila yɔrɔ min na n'o b'a fɔ o ma ko dépotage final a bɛ laban ka bɔ yɔrɔ min ni station de don ou bien ni cuve ni yɔrɔ min don donc an y'o kɛ mais an tilala k'a ye fana k'a fɔ ko degunba dɔw tun bɛ station kɔnɔ o degun ye mun ye mɔgɔw bɛ na bɛɛ bɛ fɛ ka carburant ta joona ka taa mais n'i y'o ye o na ni degun caman ye parce que n'a kɛra mɔgɔw bɛ girin-girin pompiste yɛrɛ tɛ se k'a ka baara k'a ɲɛnama kuma dɔ a bɛ na ni mankan ye mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ani mankan kɛra kɛlɛ kɛra station gérant b'u ka station datugu ye diyagoya ye i b'a dɔn ni station dun datugura a bɛ temps min k'a datugulen carburant tɛna don mɔgɔw kun donc o ye temps de ye ni temps perdulen don donc o de kama an y'an ka force de sécurité bila ka na k'a essayer ka na nin ko ninnu lajɛ ni gérant ye k'a fɔ a bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogoya min na donc o de y'a to sa n'i y'a lakɔlɔsi mɔgɔw tɛna ton pompe da la u bɛ jɔ station kɔfɛ de u tɛ don station kɔnɔ u bɛ ran kɛ ka na bɛn station donda ma depuis faamaw ye an ka gɛlɛya ta ba la u nana ka na yɔrɔ jateminɛ polisiw gardiw ani a tɔw vraiment u ye sécurité bila en place e yɛrɛ ɲɛ tɛ yɔrɔ la a tɛ se ka organiser ka tɛmɛ nin kan. Ministre ka nin taama in senfɛ a ye wele kɛ ka ɲɛsin jamanaden bɛɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnena tajitala minnu b'u jɔ sira kan ni o bɛ kɛ sababu ye ka sira tigɛ taa ni ka sigi kɛbaaw la. E bɛ ka n'i ka carburant ta mais mɔgɔ wɛrɛ bɛ yen o bɛ taa ci wɛrɛ la a bɛ ka taa dɔgɔtɔrɔso la a bɛ ka taa banque la a bɛ ka taa a ka baarakɛyɔrɔ la e man ka degun s'o ma donc hali b'u jɔ ran na u kan ka force de sécurité ninnu ka consigne suit min ye k'a fɔ a y'aw jɔ ran na nka a ye sira to yen. Filanan ye an ka fini donnaw ye an y'a ye k'a fɔ ko degun dɔw yera yɔrɔ caman na population ni an ka fini donnaw cɛ o tɛ ko ɲuman ye o tɛ tɔgɔ ɲuman ye anw fini donnaw bolo donc ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye sarasi ɲɛmɔgɔw u ye station hakɛ dɔw bɛ yen nɔ u ye olu sugandi Bamako ni Kati k'a fɔ fini donnaw bɛ taa yen donc sisan o bɛ na ni lafiya don an b'a ɲini u fɛ o station minnu sugandilen don k'a to fini donnaw bolo u bɛɛ ka taa carburant ta yen o b'a to mankan tɛna kɛ désordre tɛna kɛ bɛɛ b'i ka carburant ta lafiya la. Ministre y'a jira k'a fɔ a ka nin taama in senfɛ a ye nimisiwasa sɔrɔ kana tigilamaw ka baara la min kɛlen don sababu ye ka kana sabati taji feereyɔrɔw la maaw kana u ka taji ta ka taa lafiya ani kana kɔnɔ.